An balima Mali kunnafoni jabarani filɛbaw, an bɛ aw fo dantɛ foli min na, ka tila ka Ala fo, ka Ala tanu ni k'a barika da o min ye bi yira ne ni aw la. N balimaw, diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen n'a waati don, ni bɛɛ bɛ da buna adamaden. N'i ma ban nali ma, i tɛ ban seginni ma. Tɔgɔ tɛ saya bali, dɔnni tɛ saya bali. Bi anw dusukun kamikaminen don, an nisɔngoyalen don. Anw teri a n'an balima n'an kanuba n'an ladiyaba, n'o tun ye Gawusu Kalilu Berete ye, ni bɛɛ lajɛlen tun b'a wele ko Lalabi. Lalabi min ni Ala tun ye dɔɔnin d'a ma, Lalabi tun ye dɔɔninba ye. Lalabi tile kelen si, Lalabi m'a ka dɔɔnin kɛ lemuruba ye k'a b'a ju a kelen da la. Lalabi y'a ka dɔɔnin kɛ k'a n'a balimaw bɛɛ nafa. O Lalabi, Ala ka wele sera a ma, Lalabi taara da a ka dayɔrɔ laban na. N balimaw, ko bɛɛ bɛ laban Ala ta ma. Saya ma bali Lalabi la, saya ma bali Lalabi la, ka d'a kan Lalabi y'a fɔ ka kɔn ɲɛ, a ko maa t'a dɔn n'ale bɛna kuma bilen, maa t'a dɔn n'ale n'a ka kalandenw bɛ ɲɔgɔn ye bilen, nka ko kalandenw ka ɲɔgɔn minɛ, u ka bɛn. Tuma o yɔrɔ la, hakilima bɛɛ kan k'a dɔn kulu kuncɛ ye fuga ye. An bɛ Ala deli ka ɲini Ala fɛ, Ala ka yafa Gawusu Kalilu Berete ma, Ala k'a dayɔrɔ nɛma, Ala ka Lalabi fara silamɛ suw kan. Lalabi ye ɲuman minnu kɛ yan nɔ, Ala k'o kɛ jurumu yafa ye Lalabi ma. Ko san bɛ tigɛ ko k'a kɔ to ngɔmi ye. Lalabi taara k'a denw n'a musow a n'a kɔrɔw n'a duwaw n'a balimaw n'a ka kalandenw to yan. Lalabi kɔnna si min na, a dɛsɛra si min na, Ala k'o si di a ka kalandenw n'a ka kalandenw n'a dɔgɔninw a n'a balimaw ma. Ya rabi, ama Ala ka barika, Ala k'a don kalanden ninnu na. Kalanden ninnu bɛ baara min na, Ala ka baara nin k'u nafalan ye. Mali kunnafoni nisɔngoyalen don bi kosɛbɛ, ka d'a kan anw ka émission min bɛ yen, n'o ye donsoya ye, a denfa de tun ye Lalabi ye. An wulila ka s'a ma don min, n ko karamɔgɔ, an wulila k'i sɛgɛrɛ, anw ye jɛmukan kura daminɛ, n'o ye donsoya ye, an bɛ fɛ k'a denfaya d'i ma. A ko bisimila, k'a diyara n'a ye, a y'a minɛ n'a bolo fila ye. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o Lalabi ntanyana tuma, n teri ye maa ye, i yɛrɛ kana kɛ wara ye. A ka kan bi anw ka bɔ ka dugawu don kɛ an balimakɛ ye, n'o ye Lalabi ye. Jɔn bɛɛ bɛ sa, i b'a fɔ ko ma kɛ. Dɔnni tɛ saya bali, tɔgɔ t'a bali, nafolo t'a bali. Ni dɔnni tun don, Lalabi tun bɛ dɔnni dɔn. Ni tɔgɔ don, tɔgɔ tun b'a fɛ. Ni nafolo tun don, nafolo tun b'a bolo. Nka Ala ka jɔn bɛɛ de bɛ saya ni nɛnɛ. Buna adamaden, n'i ma ban nali ma, i tɛ ban taali ma. O tuma, Ala ka hinɛ Lalabi la, Ala ka yafa k'a ma, Ala ka fara silamɛ kan. Anw yafara ma, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka yafa Lalabi ma. Lala ni abi den Gawusu Kalilu Berete, saya kuma n'a jara e maa min da, kuma ma diya i da, n'i y'a goyara i da, fɛn ma goya i da, ka d'a kan nin bɛɛ bɛ da don dɔ. Aa, ne farafinna fintinɛ yɛlɛnba dɔ dalen ye nin ye, Mali belebele dɔ dalen ye, Gawusu Kalilu Berete. Gawusu Kalilu Berete min tun ye dɔnnibaaba ye, Lalabi min ma sɔn k'a ka dɔnni kɛ lemuruba ye k'a b'a jɔ a kelen da la k'a min. Lalabi de tun bɛ t'i sigi arajo la ka se ka fayidaw di a balimaw ma, u bɛ se k'u yɛrɛ bɔ dingɛ kɔnɔ n'a ye cogo min. N'a ma ɲɛ k'a fɔ o Lalabi ntanyana, anw bɛ dugawu de k'a ye. A taara ka den minnu to a kɔ, Ala ka barika don olu la. A ka kalandenw, Ala ka barika don a ka kalandenw la. Ala ka dɔnni, Ala ka a nafama di u ma. O tuma, ne tun ye Mali kunnafoni ka folikan ye a n'a ka dugawu don kan ka ɲɛsin an balimakɛ ma, n'o ye Gawusu Kalilu Berete. Ala ka yafa k'a ni silamɛsiw bɛɛ ma, Ala ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Tuma, an b'a fɔ ko salamu aleykum. Iye larabi, i y'anw jigiyaw fa de. Mali kunnafoni k'i ni cɛ jigiyaw la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجات ودود كشف الغمة محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم. N'i ye ɲɛda in ye dɔrɔn, ɲɛdatigi b'a dɔn mɔgɔ min kunkolo in dɔnnen don diɲɛ kɔnɔ, kunkolo in dɔnnen don, mais lajɛlikɛbagaw tɛ kelen ye, waatiw tɛ kelen ye, kumaw tɛ kelen ye. N'i ma ɲɛda in tigi dɔn, Gawusu Kalilu Berete Lalabi, Gawusu Kalilu Berete Lalabi, n'i ye Gawusu Kalilu Berete Lalabi n'i y'a fɔ, i tɛ foyi ye ni Lalabi fɔ, i tɛ foyi ye ni dɔnni tɛ. A filanan ani kodɔn, i bɛ kodɔn ani dɔnni de ye. N ka baara, o ye maa kalan ye. Lalabi ka baara de ye ka mɔgɔw kalan. Mun na? Turabu, yiri, Ala tɔgɔ, cɛ bi saba, adamadenw tana, adamaden man kan ka mun kɛ. Ko dɔw bɛ ni adamaden y'a kɛ, a tɛ si sɔrɔ. Ko dɔw bɛ ni adamaden y'a kɛ, a bɛ si sɔrɔ. Ko dɔw bɛ ni adamaden y'a kɛ, a garisɛgɛ bɛ diya. Ko dɔw bɛ ni adamaden b'a kɛ, a garisɛgɛ bɛ tiɲɛ. Ko dɔw bɛ ni adamaden b'a kɛ, a bɛ diya mɔgɔw ye. Ko dɔw bɛ ni adamaden b'a kɛ, a tɛ diya mɔgɔw ye. N'o ye adamadenya tanaw ye, ko minnu ni mɔgɔw bɛ taa, ko minnu ni mɔgɔw tɛ taa. Lalabi y'o karamɔgɔ ye Mali jamana kan. N'i ye ɲininka ko donsoya ye mun ye, donsoya ye hɔrɔnya de ye. Kuma yɛrɛ tiɲɛ min b'a kɔnɔ, o de ye donsoya sigilen bɛ hɔrɔnya de kan. Donsoya sigilen bɛ fɛn filanan min kan, o ye bonya de ye. I bɛ dɔn o dɔnni bɛ anw fɛ Afiriki, kalanden ni karamɔgɔ b'a bɛɛ la fo donsoya. Donsoba a ye min ka shɛ faga, a ka kalanden min ka shɛ faga, n'a nana ɲɔgɔn, a b'a fɔ karamɔgɔ i dansɔgɔ. Kalanden mana karamɔgɔ ye, o b'a fɔ karamɔgɔ. Karamɔgɔ mana kalanden ye, o b'a fɔ ko karamɔgɔ. O ko in sigilen bɛ bonya de kan. Bonya de bɛ na ni karamɔgɔ k'a fɔ kalanden ma karamɔgɔ, kalanden fana k'a fɔ karamɔgɔ ma karamɔgɔ. Bonya, donso, ne b'i jaabi dakuru ɲɛ kelen, donsoya sigilen bɛ bonya de kan. Ayiwa karamɔgɔ, nin kɔrɔfɔ diyara an ye, an ye nin faamu. I y'a fɔ donsoya hɔrɔnya don, nka ne yɛrɛ bɛ ɲininka, mun ni mun bɛ se ka bɔ donsoya kɔnɔ? Fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ. N'i ye hɔrɔnya fɔ dɔrɔn, fɛn bɛɛ bɛ hɔrɔnya kɔnɔ. Fɛn bɛɛ de bɛ hɔrɔnya kɔnɔ, parce que hɔrɔnya ani bonya, n'i ye bonya fɔ ka hɔrɔnya fɔ, i bɛ hinɛ y'a kɔnɔ. Donsoya ye hinɛ de ye. Dɔ ka dɔ balo ɲini ka d'a ma, dɔ ka marifa d'a kama na ka don kungo kɔnɔ ka sogo faga ka n'a di dɔ ma, dɔ ka balo a la, o tɛ hinɛ ya? I bɛ hinɛ y'a kɔnɔ, i bɛ tila ka dɔnni fana y'a kɔnɔ, n'o ye dɛmɛ. E bɛ dɛmɛ y'a kɔnɔ. O kosɔn ni donso kɔrɔla, a bɛ kɛ soma de ye. Donso mana kɔrɔ, a bɛ kɛ soma ye. A bɛ kɛ soma ye cogo di? Parce que a ye donsoya kɛ, ka donsoya kɛ, ka hinɛ mɔgɔ la, ka makari mɔgɔ la. A bɛ ko dɔn, a bɛ yiri dɔn. I b'a sɔrɔ donso, a bɛ yiri dɔn, a bɛ kungo dɔn, a bɛ mɔgɔw dɔn. Donc ne bɛ se ka min f'i y'a la, o y'o de ye. Karamɔgɔ, kɔrɔfɔ nin diyara n ye. N tun bɛ min nɔfɛ tigitigi, i y'o de fɔ. I y'a jira k'a fɔ somaya bɛ se ka bɔ donsoya kɔnɔ, ka d'a kan kɔnɔ kɔrɔlen duga ye. Awa, nka bamananw b'a fɔ ten ko nkalon bɛɛ bɛ da buna adamaden na f'i da bɔ n ka kuma la. An y'o de fɔ kuma daminɛ, n ko an bɛna kɛnɛ nin de bonya ta k'a d'e ma, n'o y'a denfaya ye. A diyara i ye wa? A bɛnn'i ma wa? Oui, alhamdulillah, n'i y'a di, a bɛ diya n ye, parce que ne ye donsoden de ye. Ne ye Kama Mama, Kama donsokuntigi den de ye ne ye. Mama, o dɔgɔnin ye Kalilu Berete ye, o ye Kunɲɛna alimami ye. Dɔgɔnin kɔrɔ de don, ba kelen fa kelen. Kelen tun ye donso ye, kelen tun ye alimami ye. Lalabi bɔla o de ni ɲɔgɔn cɛ. N fa fila, Mama Berete, Kalilu Berete, kelen ye donso ye, kelen ye karamɔgɔ ye. Donc ni donsoya fɛn dɔ sera ne ma, a sera a seyɔrɔ la. A diyara n ye fo ka taa dama tɛmɛ. Et puis aw ka émission, a bɛ se a seyɔrɔ la, parce que ne ye donso kanu. Mali la, mɔgɔ mɔgɔ ye donso ɲɛnama ye, ko donso ɲɛnama don, a ye Lalabi kanu, parce que ne kɛla donsow fɛ kojugu. Hali n'i ye donsonkɔni filɛ aujourd'hui, ka diɲɛ, ne y'a sɔrɔ donsonkɔni bɛ ka fɔ, mais ka donsonkɔni ka valoriser, ka nafolo don a la, ne ye wari min don donsonkɔni na, depuis Mali sigira, mɔgɔ ma don a la fɔlɔ. Donc ne y'o nafolo in don donsonkɔni na, donsow kanu de kosɔn ne y'a don a la. Donc a diyara n ye kojugu. Donsow ka di Lalabi ye kojugu. Wa Lala ni Habi denkɛ yɛrɛ ka di donsow ye, ne ka di donsow ye. Karamɔgɔ, kɔrɔfɔ faamuna. Komi jɛmukan kura don, e bɛ se ka hakilina jumɛn di anw ma, jɛmukan nin ka se ka ɲɛ an bolo? Ne bɛ hakilina kelen dɔrɔn de d'aw ma: aw ka jɛmukan in kɛ tiɲɛ kan. Aw kana nata dɛ, aw ka jɛmukan in kɛ tiɲɛ kan. N'a ye jɛmukan in kɛ tiɲɛ kan, aw bolo, aw tɛ se yɔrɔ yɔrɔ, aw bɛ se. N'a y'a kɛ tiɲɛ kan, aw bolo, aw tɛ se yɔrɔ yɔrɔ, aw bɛ se yen, parce que donsoya sera yɔrɔ la, donso yɛrɛ t'a dɔn a bɛ se yɔrɔ min na, a sela yen. Ɔ, mun y'o kɛ? Tiɲɛ de y'a kɛ, parce que donsoya sigilen bɛ tiɲɛ de kan. Nkalon tɛ donsoya la dɛ. Kuma yɛlɛma ni nkalon bɛ dɔnni bɛɛ la anw fɛ yan, fo donsoya. Donsoya dɔrɔn de ye dɔnni ye min propre don hali bi, nɔgɔ t'a la. Donc ne bɛ hakilina min d'aw ma, o de ye aw ka baara in kɛ tiɲɛ kan, ani aw ka jɛ ni donso ye, minnu ye donso yɛrɛ yɛrɛ ye. F'a k'a dɔn ko donso ni soma tɛ kelen ye dɛ. Ɔ, mais ni donso kɔrɔla, a bɛ kɛ soma ye. Karamɔgɔ, kɔrɔfɔ faamuna. Bolo duman sɔnkan man ca. Anw ka kurun bɛ fɛ ka se tiɲɛ kan. Ayiwa, i bɛ se ka dubabu jumɛn don anw ye, an ka kɛnɛ ka se ka ɲɛ an bolo, ani ka kumakan laban? N b'a ɲini Ala de fɛ, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala min sɔnna ka n da ka bɔ Lala ni Habi la, Ala min sɔnna ka n da ka bɔ n ba fila la, parce que n ba fila ka di n ye kojugu. N y'a fɔ cɛmanninw ye k'u ka k'u baw fɛ. A k'aw ba fɛ, a k'aw ba fɛ. N'i kɛl'i ba fɛ, i bolo i tɛ se yɔrɔ min, i bɛ se yen. I bolo i tɛ tɛmɛ yɔrɔ min kan, i bɛ tɛmɛ yen kan. N y'a ɲini Ala fɛ, n ye n ba fila kanu min kɛ, a ka barika don a ka kɛnɛ in na, a ka kɛnɛ in dawulatigiya, a ka a masakɛya k'a se a seyɔrɔ la. Sira tɛ yen ni jigi tɛ yen. N'i ye maa bɔtɔ i nɔ na, i bɛ bɔ i nɔ na ka taa yɔrɔ, i bɛ taa fɛn dɔ nɔfɛ. A ye ko in dabɔ fɛn dɔ de kama, Ala m'o dilan aw ma. A y'a dabɔ min kama, Ala k'o d'aw ma. La Ala kira Muhamadu kosɔn, sɔli ala nabi. Karamɔgɔ, diyara n ye. Awa, nka i yɛrɛ b'a ko cogoya dɔn, maa kɔni tɛ se k'i da fa basi la n'a ɲɛgɛnji t'i da. O tuma karamɔgɔ, an nana bi ka Mali Kunnafoni TV a jabarani ka cɛ n'a muso bɛɛ kalifa i ma, i k'an bɛɛ don i sogo ni golo cɛ, ani ne yɛrɛ min bɛna kɛ jɛmukan kɛnɛ sigibaa ye, i ka ɲɛ anw ma k'an bɛɛ lajɛlen don i sogo ni golo cɛ. Karamɔgɔ, inshallah, n ye kalifa in fana, n y'o fana minɛ a minɛ cogo yɛrɛ yɛrɛ la. Ni Ala sɔnna, n'an jɛla, waati de bɛ tiɲɛ jira. N'i kumana ka kuma ka kuma, n'i dajɛ, i bɛ nafa min sɔrɔ dajɛ, i t'o sɔrɔ kuma na. Ɔ n'i dun ma kuma, i bɛ fɛ ka taa fan fɛ, o tɛ dɔn. Donc ni Ala sɔnna, n b'aw don n sogo ni n golo cɛ. Lala ni Habi denkɛ fana b'a yɛrɛ kalifa la. Kalifaw bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ de. N fana bɛ n yɛrɛ kalifa la. A fana ka hakili to Lalabi la. Lalabi, aw mana ne nɔ k'a fɔ ne bɛ ko dɔn ni maliyɛn bɛɛ ye. Kanu de y'aw se yan, donc kanu de bɛ an se an seyɔrɔ la. Hali mɔgɔ yɛrɛ, Ala yɛrɛ, i t'a bato f'i ka kanu. A fɔ ko Ala bɛ, Ala bɛ tulo caman b'a mɛn, o t'a yɛrɛ di Ala ma. Ɔ mais min b'a yɛrɛ di Ala ma, i b'a sɔrɔ o ye Ala kanu de ye, ni Ala sɔnna. Ayiwa karamɔgɔ, ayiwa, ko maa bɛ dɔn dɔ la, dɔn wɛrɛ ɲɛ b'i la, ko i dɔnna ni turunin min ye, n'i y'a tigɛ, bɛ kɛ dɔnbagalafili ye. N'a fɔra ko Lalabi, caman hakili bɛ jigin ko dɔ de la, i bɛ to ka fatiyaw ni awa maaw bilasira. E bɛ se ka mun de fɔ sisan nɔ k'an bɛɛ bilasira, k'a dɔn ko an nakun ka diyara e ye? O man gɛlɛn. O ne bɛna banajugu fura fɔ sisan ka garisɛgɛ fantanya jugu, fantanya, parce que ale de bɛ bana bange, ale de bɛ mangoya bange. Fantanya de bɛ den dɔw wolo, den minnu man kan ka bolo. Bololankolonya, ale bɛ Ala minɛ, a bɛ mangoya wolo. Ale ye nɔgɔ de ye banajugu kɔrɔ. E bananen don, fɛn t'i bolo, i bɛ furakɛ cogo di? Mais n bɛna garisɛgɛ yiri f'i ye. Garisɛgɛ bɛ yiri bɛ yen min bɛ garisɛgɛ yɛrɛ di hadamaden ma f'i ka sa, garisɛgɛ tɛ ban i la. Piri b'a kɛ ka taa, piri garisɛgɛ bɛ bonya ka taa, piri b'a kɛ ka taa, piri garisɛgɛ bonya ka taa, a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la e f'a bɛ k'i kɔnɔ ko ko wɛrɛ don. Ko yiri fiya ŋaɲaka, ŋaɲaka, ŋaɲaka ye yiri kabakomaba ye. Ni mɔgɔ min ni garisɛgɛ tununna pewu pewu, n bɛ fɛn saba f'i ye ŋaɲaka ka ci cogo t'o la. Mɔgɔ min datugulen don, i tɛ fɛn sɔrɔ, fɛn t'i sɔrɔ, i kamana gannen sigilen don, e k'i jija ka bagan, bagan mana faga, bagan bo furu in, bo ɲaga min bɛ bagan kɔnɔ, i b'o ta k'a mɔ i bolo la. I b'a mɔ i bolo la. N'i ye cɛ de ye, i bɛ bagan bo, i b'a mɔ i bolo la k'a kɛ safinɛkun ye den saba, k'a bila daga ju la, ka ŋaɲaka kuru 7 da kan, ka ji k'a, e k'a tobi k'a mɔ, i k'a tobi k'a mɔ, i k'a ko siɲɛ 7 don kelen, yɔrɔ dɛ kelen dɛ. Karamɔgɔkɛ, siri tɛ dɛ. Hali n'u ye dangaden de ye, u bɛ tila ka dugawudenya wele la. N'i ye muso de ye, bagan fagalen, e k'a kɔnɔ furu bon, i k'a bisi n'i bolo ye k'a mɔmɔ k'a kɛ kurunin ye, kuru naani. N'i ye muso ye, i k'a bila daga kɔrɔ, i ka ŋaɲaka kuru 7 ɲini k'a da kan, i ka dugawu k'a kan, i k'a tobi fo k'a mɔ. N balimamuso, k'a ko siɲɛ 7 jɔ yɔrɔ kelen bɛɛ, ale bolo a tɛ se ka kɛ fɛn min, a bɛ k'o ye, o to yen. Ŋaɲaka, mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu siri t'u la, mais u ka sɔrɔta ka dɔgɔ, i b'a fɔ a ye k'a ka ŋaɲaka furaburu ye, ŋaɲaka furaburu kelen kelen, a k'a ɲini furaburu kelen, fila, saba, naani, duuru, k'a fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se 444 ma. Ni ŋaɲaka furaburu sera den 444 ma, a k'a don kolon kɔnɔ k'a foroki k'a susu kosɛbɛ fo ka taa nugu. A ka, u b'a fɔ fɛn dɔ ko barakanden, yiri ɲɛji de don, a b'o dɔɔnin k'a la k'a susu n'a ye k'a ɲagami ɲɔgɔn na, a k'a cɛ k'a kɛ buteli kɔnɔ. Ni dugu jɛra, a ka dɔɔnin bɔ k'a kɛ tasuma na, a k'a tɛgɛ wusu a la. Adamaden tɛgɛ tɛ si bɔ, i sentigɛ kɔnɔna tɛ si bɔ, adamaden nɛn tɛ si bɔ, o yɔrɔ saba de wusu. A ka o yɔrɔ saba wusu, a k'a sen fila wusu, k'a tɛgɛ fila wusu, k'a da wusu wusulan in kunna. A ja, hali n'ale yɛrɛ ko a tɛ wari fɛ, o don a bɛ wari sɔrɔ. Ma tila, o ma tila. Dɔw bɛ, Ala ye cɛ dɔw de garisɛgɛ kulusijala gosi la, o tɛ cɛ. Ni cɛya bana y'i sɔrɔ, i b'a fɔ ko Lala ni Habi denkɛ y'a fɔ an ye ko Ni cɛyabana ye mɔgɔ sɔrɔ, k'i ka ŋaɲaka dili bɔ, ŋaɲaka dili bɔ k'a bɔgɔ fara siɲɛ ka bɔ k'a d'u ma, dili k'a tigɛ tigɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a tobi fo ka taa mɔgɔ la, k'i ka ji dɔɔni k'a la, a bɛ ji dɔɔni k'a la, a bɛ ji dɔɔni k'a la. N'a ye ji dɔɔni k'a la, a ka to k'a min. Karamɔgɔ, hali n'a ni kulujala gosi bangela, a b'a bila. N b'o saba f'i ye ŋaɲaka kan. O to yen, mɔgɔ dɔw de bɛ yen, mɔgɔ dɔw de bɛ yen, n'olu donna diɲɛ ko ko la, a daminɛ ka d'u la, a laban de ka go u la. N'u ye diɲɛ ko ko daminɛ, a yɛrɛ bɛ kɔntan, bɛɛ bɛ kɔntan k'a karisa ka nin ko ye, ko in laban bɛ taa k'a bolo défaite ye. I b'a fɔ a ye k'a ka yiri ben ka wuli ɲini k'i ko n'a ye. Yiri dɔ de bɛ yen, fiɲɛ b'a fara ka na da kɛrɛ kan, bɛɛ b'a fɔ k'a bɛ sa, a bɛ tila ka nugu ka wuli. I b'a fɔ k'a ka yiri ben ka wuli ɲini, yiri min benna ka wuli, a k'o ɲini. N'a ye yiri ben ka wuli sɔrɔ, a ye kuru saba sɔrɔ, ni cɛ don kuru saba, ni muso don kuru naani, a k'a fara ɲɔgɔn kan, a k'a tobi k'i ko a la siɲɛ 7, a kana min. Yiri ben ka wuli tɛ min quoi, yiri ben ka wuli bɛ ko de. N'a y'i ko a la, n'a ye ko min daminɛ o kɔ f'a ka sa, o tɛ ban. O to yen, yiri wɛrɛ bɛ kungo kɔnɔ tuguni, u b'a fɔ yiri ma ko yiri fankelen ja. O ni zere ni jɛ jatigi faga tɛ kelen. Yiri fankelen ja, i bɛ taa yiri dɔ sɔrɔ kungo kɔnɔ, i b'a sɔrɔ a fankelen jalen don, fankelen kɛnɛ don. Ni bana ye hadamaden minɛ, bana sidɔnba la, a ye diɲɛ fura bɛɛ k'a la fo ka taa dɛsɛ, i b'a fɔ ye k'u ka yiri fankelen ja ɲini ka d'i ma. Yiri fankelen ja, i b'a furabulu tigɛ k'a ŋɔmɛ bɔ k'a dili bɔ. N'a sera cɛ o cɛ kɔnɔ, bana o bana, o bana t'i faga, i bɛ kɛnɛya ka bɔ o bana. Ayi, non non, i bɛ sa, mais o bana t'i faga. Lala ni habi denkɛ, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi wa darajati wa dudu kashfi gumati Muhammad ibn Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mali Info, ni Ala sɔnna, waati bɛna waati yira. Ala ma aw sera aw seyɔrɔ la. Merci. Nana Mali dɔnninaw ye, lalabi ye mun k'aw la? Lala ni Abi denkɛ, ko jiri min fana ni jiri min durula tɛ kelen ye. N'a b'i sɔn mɔbili, ala t'i sɔn waatiri la, i ka taa kɛ sugunikɔrɔ garisɛgɛ. Lala ni Abi de, i ni wula. Cɛ dancɛ, i ni wula. Cɛminɛ cɛ, i ni wula. Faso kunna woloden Berete ko lala ni Abi denkɛ, san yɛlɛmana sa dɛ. Awa tɔgɔ fila cɛ foronto na bɛ kalaya, sa yɛlɛmana sa min dɛ ɲinan ye, Ala k'o yira ne ni la dɛ. Berete siw de sɛbɛ tɔn ka kuma i la. Segu sɔrɔ fɛ kɔnɔ bɛ a da bɔ jala la k'a da jɔ i la, jala tɛ dun. K'an da bɔ toro la k'an da jɔ i la, toro tɛ dun. K'an da jɔ muso sɛbɛ de la. Berete lalabi ni wula, cɛ caman de bi cɛya kuma fɔ, o tɛ cɛya wale kɛ. Lala ni Abi denkɛ ɲɛnama, e de tɛ su ye, i ye ɲɛnama ye. Voiture kiletigi ye lalabi ye, jigi tuguba ye lalabi ye. Lala ni Abi denkɛ, mɛ barika da i jɔ bɛ cɛw la.